Ani mano o bismillah Maliba TV enga kuna foni sentelmo keneka ame kuna fonu damne ni ministri munu nga chanya shilo kalanko ko nyobela jilema ni duguma kalanso ministri ni ale Amadou Sisavani fo kata se sanfɛ kalanso ministri ma ale don fabri makansayi ule nyogo ndo la soro male shifina kawni ayesi shifina kawni nyogonche min konna la uye akilna chamandi kalanko ere dakuna duguma kalanso ministri ajira kafo ko faso de nyuma ko jogo kanga kulukulo jamana ko dembela jile duskuna wa fane ko kalanko mangato ko la ko sira kanga do bala yasa sira latike jele mi siga soro bin machine ma yasa mali fene be siga ka don taw kan jie ma yere nyekoro sanfɛ kalanso ministri ale fene jatemne do boga bi na ya jira ka fo ko farangala ko anga furuba sanfɛ kalanso ko biti jotana na be fo ma university ko ka soro ko ken yere ye sanfɛ kalanso no university ko ka chani keme fla nyona bonyo ko e wale mi fene kan alaje tuguni no temina ka boyin togo ni sel jamono ka jenyo ko yambara kadra kono mi kunta kala madamne samba flan mugon woro katabla samba flan mugon shigi jamana nyama for ya simbi ale ayesi ministru do bisimila munu nga chanya shidinu ko kan ko ni jenje ka fo ko nyo bela jilima olu bisimila no ministri ko folon yi Abdoulaye Diop karamogo Jean-Marie Traoré Bakari Yawo Sangare uye siga fo bake mina uka hakli no bulla sira latike chamanka no obe ben basigi jamana ka yiriwa aleni lakana sabatili kofo jamana ko bela jilin kilingili na kono ko kan kibario amale dawalo ni Burkina Faso jamane ajira la ka fo ko farafina ka faranyo ga kulubani oye Union Africaine o manyema ale seda Burkina Faso jamana kono ni Burkina Faso jamana nyema Ibrahim Traoré ale bisimila uye kuma nyoya chama ke wa jamana ko ajenyo ya baro konala ni aye fuli kene ni takanyeshi Ibrahim Traoré na ka cheduma uka gulika jola ni ayajira ka fo fene ko jema bela jili nyeba la kubasigi na lino kosebe Burkina Faso jamana kono ko ye wale mi ganga fu kosebe ani fene ku ka chesiri jara ke fla mi ma to beni kelia o se ga basigi Burkina Faso ni farafina jamana ko bela jili ko ame ko kan kiboro kuncheni Sudan jamana kuna funu ajira la ka fo ko General Abdel Fattah al-Burhan ale wuliga joke ninga tama kunguru ninge kan nyesi jeba Arabie Saoudite konnama ni ajenyo ya baraw kadra kono kerengere ma kuma nyogonya temena ale ni Prince Mohammed Ben Salman nyogonche ni atara kerengere ma damakasi ke Prince Mohammed Ben Salman yi ka jira ka foko abe sansaba nyona bonyonko boko na toka kele kuri yakwe ale no ale ga jamana kono ula kabe deme kerengere ni nyini ni makufoli fe yasa kele mimi aga jamana kono obisega jocho mina ni Prince Mohammed Ben Salman ale jira ka foka fene bina wulika jo buluda mi mato abisega jini rofini ko folina o akili na jigino baraw keda kungo tene avril kalo klimuga samba flan mugan woro ani mano ni ne kuna fon sorle kadi o ma Maliba TV enga kuna fon sele mo keneka au kamedo reni ala manga joana